Formation minnu bolodalen no centre marginal kono o ye couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre marginal kono o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre marginal kono no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment wi ka diplôme sur bisa ka baraka jeen fambe o ko fa internat bi centre marginal la ibse ki dem bla kana marginal kono shiron dumuni abo bela jeli so nga ka baraka centre marginal fleur ni falaje ija strafara la centre marginal be sekou medine centre marginal be bako jikoroni centre marginal be kurofina strafara gitronda ni mogo be renseignement wala la ibse ka weleli ke 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien be weleli ke 76 22 01 04 woli ani tanuni ko di aw bela jelema mali kono mali koka aw munu bal naje Mifa production ale sanfɛ ale ni Ondo TV Jawarani sanfɛ aw bɛ folindo ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min mina lase aw ma aw denkɛ an'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile 14 ka taa bila karidon na avril kalo tile 20 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 24 ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile laban na o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don o de ye funteni kalo fɔlɔ mɔgɔw ka dolo ye o de barikalen don ni wagati in kɔnɔna na ni o ye hɔku ye marsi ale nɔrɔ de barikalen don a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔnna don dɔ ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu o jɛɲɔgɔn bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ wa ni mɔgɔ kofɔlen ninnu o bɛna janfa ka caya kosɛbɛ kamasɔrɔ mɔgɔw bɛna na u mago ɲɛ ninnu na ka tila k'u kɔ don la olu ye daganko ye mɛ ni kunnafoniya ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ bi tile kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruyaw o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kan ka jateminɛw k'olu fangaw bonya aw ka waleyaw la kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛna jateminɛ minnu kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu barakalen don ka ɲɛsin aw ma aw mago tɛ mɔgɔ wɛrɛw ka jateminɛw la wa ni aw sɔnna ka se ka aw ka kumakanw dalakanw ka se ka olu matarafa aw yɛrɛ ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka wasaw ale ni bonya ni karamaw sɔrɔ kamasɔrɔ mercure ale min bi hakili kofɔ o bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bi jateminɛw fanga bonya n'u kofɔ ka ɲɛsin aw ma wa aw mago bɛ jigiya sira minnu na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw sela ka kumaw kɛ cogoya la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka jigiya siraw olu bɛna barika wa garisɛgɛw minnu ni aw bɛna se k'a sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o sirilen don aw ka kumaw de la n'aw sela ka kumaw kɛ cogoyaw la ka se ka kuma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa hali yɔrɔ janfɛ kow la ka se ka nɛgɛjuruw k'olu ta ka aw limanaw kuma ɲɔgɔnya garisɛgɛ min ni aw bɛ jɔrɔla ko la aw bɛ se ka o sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na halisa uranus ale de bɛ aw ka so kɔnɔ o de bɛna yira k'a fɔ ko kura daminɛw olu bolo dalen don ka ɲɛsin aw ma aw mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni aw ye ko kuraw bolo da ka bɛn ni bi ye ni dɔgɔkun ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la walima mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka siniɲɛsigi baaraw k'olu kuraya k'a daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun in daminɛ aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la n'o tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fana ka aw ladɔnniya kelenna kow olu de barikalen don aw bolo ka tɛmɛ jamana kow kan o la n'aw y'a ko kow k'aw kelenna aw bɛna se ka faamuya cogo ale ni minɛ cogo k'olu sɔrɔ aw ka waleyaw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma nka garisɛgɛ siraw fɛ sumaya bɛ se ka don aw ka garisɛgɛ siraw fɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badow denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛw ale ni hakilisigiw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mago bɛ garisɛgɛ sira minnu na
aw bɛna se ka yɛlɛda sɔrɔ ale di jaabi ɲuman sɔrɔ o garisɛgɛ siraw fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana sigi ka se ka saliya kamasɔrɔ aw bɛna wuli ka jɔ minnu kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma wa aw bonyanen don fana kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye o b'a yira k'a fɔ jama bɛ fan min fana fɛ ni aw sɔnna ka gɛrɛ jama la aw ka waleyaw la fana aw bɛ se ka minɛ cogo ale ni faamuya cogo k'olu sɔrɔ aw ka dɔgɔkun taabolo la aw ka hakili to a la fana yɛrɛkɛli walew olu de bi aw ka kow la kamasɔrɔ aw bɛna sɔrɔ kɛ cogoya minnu na fana sɔrɔw olu bɛ se ka yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo halisa Jupiter o bɛ aw ka so kɔnɔ o min bɛ aw ka garisɛgɛw ale ni aw ka wulikajɔw ko fɔ Jupiter mana sɔrɔ fɔ ka ɲɛsin aw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la sɔrɔ ninnu aw b'a sɔrɔ cogo min aw bɛna don dépenses fana na o cogoya kelen na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la kana bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se basigiw aw k'olu kɛ aw tagama bere ye kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bila fili kɔnɔna na o la a y'aw jigida aw yɛrɛ kan wa nataw a y'olu bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw natala dɔrɔn i bɛna ye dɔgɔkun tɔw bɛ kɛ birisa ɲagami ye aw bolo min bɛ aw la sɔrɔ min bɛ aw la a ye kun ni olu ye fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela wa aw mago bɛ garisɛgɛ minnu na gɛlɛya bɛ aw ka garisɛgɛ siraw fɛ jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa a y'aw kɔlɔsi ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farigan walew olu bɛ aw ka kow la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bonyaw ale ni karamaw olu ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna aw cɛsiri wulikajɔ minnu na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ marisi o bɛna don aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in yɛrɛ kɔnɔna na wa aw k'aw kɔlɔsi dusubɔkow fana na kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fana teliya kojugu olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kasaraw k'olu lase aw ma marisi bɛ aw ka so kɔnɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛlɛw ale ni mankanw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ garisɛgɛ siraw olu barikalen don kɛnɛya siraw olu barikalen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko man di mɔgɔw ye wa aw kana fɔ fiyewu k'aw bɛ mɔgɔw karaba ka taa aw ɲɛna siraw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigibaliyaw k'olu fanga bonya aw ka waleyaw la wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ma se aw ka kow kɛcogoya la aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye sira caman fɛ wa ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fariganw olu bɛna se ka aw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw ka kɛnɛyaw olu cogoyaw la wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu ma sabati kamasɔrɔ sumaya walew olu b'a kɔ garisɛgɛ kow la wa n'aw bɛ se mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni papiye ɲɛnabɔ ko bɛ u bolo walima ni ci sɛbɛn b'u bolo siniɲɛsigi baara kow la a bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ n'o tɛ aw ka wulikajɔ siraw kan sumaya walew b'aw ka siraw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso k'aw la kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka kow la nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw fɛlen tɛ wa musakaw tiɲɛtaw musakaw bɛna se ka bɔ aw kunna hali n'a ma diya aw ye wali kungow olu ɲɛsinen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan walew bɛ mɔgɔ minnu na aw ka se ka aw hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ fariganw kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu fanga bɛ se ka bonya aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o la n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw bɛ se ka olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ baw ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛyaw u bɛ aw ka kow la kamasɔrɔ bolofɛn tunun fo ka taa se bolofɛn yɛrɛkɛw ma aw k'aw kɔlɔsi olu la olu b'a ka waleyaw la nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawla kalo filanan denw
Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛn tɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsi kamasɔrɔ aw cɛsirilen don aw jijalen don wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw bɛna se ka olu jaabiw sɔrɔ wa dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu barakalen don aw bolo kalo o bɛna don aw ka so kɔnɔ tɛnɛndon o min bɛ bɛn avril kalo tile 14 ma kalo bɛ tila ka mardi don fana kɛ yen nɔ o min bɛ bɛn avril kalo tile 15 ma kalo bɛna nin tile 2 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati olu barakalen don aw la kosɛbɛ wa aw mago bɛ ɲɛtaga sira minnu na a ye wuli olu nɔfɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la n'o tɛ aw ka ci sɛbɛn minnu bɛ yen nɔ n'a y'olu bila ka dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw kɔnɔ walima dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɔnɔ aw tɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma gɛlɛyaw ale ni farafagawalew olu bɛna se ka na don aw ka ko la n'o tɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don a y'a ka kow kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw kawla kalo sabanan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni tare olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka wulikajɔ siraw olu barakalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔ wa kumakan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidukan siraw fɛ olu barakalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka aw sigi ni garisigɛw ye o b'a yira k'a fɔ dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don kalo bɛna tile 3 de kɛ aw fɛ yen nɔ o b'a yira k'a fɔ mercredi o min bɛ bɛn avril kalo tile 16 ma kalo b'aw fɛ yen nɔ ka taa se jeudi don ma n'o ye alamusa ye avril kalo tile 17 ale ni jumadon avril kalo tile 18 kalo bɛna ni tile 3 ka aw fɛ yen nɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛna se ka bonya ale ni karamaw k'olu sɔrɔ aw b'a ka ko sɛbɛlama minnu kɛ n'aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw jateminɛ aw bɛna se ka tarew fɔ olu la o la a y'a ka wulikajɔw kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye taama bɛ mɔgɔ minnu bolo a y'a kɛ ka bɛn ni don 3 ye aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka waleyaw la n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sɛgɛnw olu tɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw kamasɔrɔ aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka wulikajɔw la wa dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw kana saliya kamasɔrɔ sumaya wale bɛ se ka don aw ka ko la nka aw bɛna se ka aw ka wasaw ale ni aw ka wulikajɔw k'olu jaabi ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ samedi don o min bɛ bɛn avril kalo tile 19 ma ale ni dimanche don o min bɛ bɛn avril kalo tile 20 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ n'a b'a ka waleya fɛn fɛn kɛ n'a y'a daminɛ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye a bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ a la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye aw ka wulikajɔw a bɛ se ka olu jaabiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa jamalakow olu fana barakalen don aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw ale ni ɲɔgɔn lafaamuyabaliyaw olu bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni wasaw minnu ni aw b'olu ɲinina olu sɔrɔlu bɛ se ka gɛlɛya o b'a yira k'a fɔ aw ka ko man di mɔgɔw ye wa juguya walew olu caman bɛ se ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min solola mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la aw kana fɔ aw bɛ kow karaba n'o tɛ aw bɛna bolo su aw yɛrɛ ɲɛna garisigɛ siraw olu ma sabati kɛnɛya siraw olu fana ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fo nɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka kun ni aw yɛrɛ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma dusubɔ ko caman o de ɲɛsinin don aw ma nka ni aw sela ka aw yɛrɛ minɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna se ka faamuya cogo ɲumanw k'olu sɔrɔ dɔgɔkun taabolo la n'o tɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma nka basigiw ani jateminɛw o de bɛ se ka dɔgɔkun bayɛlɛma aw bolo ka se k'a kɛ hakilisigi ye aw bolo wa garisigɛ siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma
ni aw bɛ se kamasɔrɔ fariganw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o la ni dɔgɔkun in kɔnɔna kumaɲɔgɔnya bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ layidu siraw kan gɛlɛya bɛ olu siraw kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw a y'olu bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ bawo nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso aw minnu bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan n ka foli o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ mifa lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ani n kanubaga bɛɛ lajɛlen ye ko nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛ avril kalo tile 14 ka na bila kari don avril kalo tile 20 na o wagati kibaruya de tun ye nin ka di aw bɛɛ lajɛlen ma ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se ka aw ka kibaruyaw dɔ dolo siraw kan a bɛ se ka an wele an ka numéro la 73 35 28 89 ni de bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na